Kunu Mali armée a une opération terrestre d'amener. Armée communiqué donc kunu na klibala. Il va y avoir un mouvement stratégique. C'est la toute première fois Mali armée qui a fait un mouvement stratégique d'amener. C'est le début des opérations terrestres. Kunu fana amena andado ni bela kunu il va y avoir un drone ou coucher les kidal. Bifana ou coucher les troupes be ka avancer. Balmo progression be ka quelque chose mena nouvelle là-bas munumbe. Nouvelle là-bas munumbe. Nouvelle là-bas on mais je veux le maximum de partage parce que vous pouvez pas signaler là kojugu. Est-ce qu'il y a femme? Je veux le maximum de partage. Amène en dado kiral. Nouvelle là-bas munumbe ambolo 100. Nouvelle là-bas munumbe ambolo. Amène nouvelle là-bas amène à pentekamo kadi auma. Mais je veux le maximum alsa. Je veux le maximum de partage. Si ou quel est notre pays si on les gars c'est degré mané madon quoi madon donc ay cœur de bla ay cœur digi aka jem aka ucha ay cœur digi aka jem aka ucha pour que me bara damne autant non ay partage que menga partenaire faut que chaque shérif tiami aidra kabako fratigi ala shérif kaso kabako fura la fura munu na ka impana badema tension diabète furudimi rendimi kodimi. Je vous garde un numéro 75 64 10 10 75 64 10 10. Nae au numéro où les abet tiaminga kabako frasoro. Otemele kanga kutubu nanga walu fono shaku la sanakane pele abe se kwa teta ate mochi. Ko na gelara malikola wulibeke ka sheku segere. Kana ya fo ama denga fo sheku fetini ka sheku sogore ka ofo ka mwadam kamara ka ofo. Otemele ngo Balmo ambe Cheikh Sala fo kanjalo ale de faye sekou dauda kanjalo fo yan fo tuba kura murke ka kuma manchani mo munu mo bala ma ka numéro duma inbox la al sa e partage fanga bo ka kramo Mamadou Famanta ka fo ni orola balmo ni ko kramo Mamadou Famanta iko i mo be cheya fura yana ma ni ko kramo Mamadou Famanta iko i mo be karsegela ni ko kramo Mamadou Famanta est-ce qu'il y a famu Palma Nico qui m'a robé Sababoula. Donc, avec déplacement en Côte d'Ivoire, avec un numéro B là. Donc, rapidement, voilà, je veux le maximum de partage pour qu'il y ait un anda dans ce sujet-là. Je veux le maximum de partage. Alsa, Aiker, Tiki, Kachemcha, pour que Facebook a dokame ka kuma munu fo. Esi ya famu, Nenintala, Doyama Tala. Quand on a fait job, on a Facebook donc amena nouvelle outil à uma sans donc je veux le maximum de partage voilà ni awere ka partager te page ou pas signaler kabra mes vidéos ama adamne donc balmao Kidal les opérations terrestres ont commencé Nawakli bala avant le début de chaque opération à Keradien Yoro il va sur avion follow de blanc fait en première ligne. Avion nous blanc fait en première ligne au coin mouné car ennemi un système de défense qu'a anéanti. Nous avons sur 4x4 chamamba boulot car 4x4 ou tien, nous avons sur véhicule blindé au bas boulot car véhicule blindé bête détruit. Nous avons sur Jamakulu de Yereke parce que Jamakulu fera les yongani. Quelqu'un qui fera les gens au danger. Mais ni quelqu'un qui est obligé au clac au cas marfa fanga be doya. Bon, Mali armée de l'air et terroriste ni clef la kadam le 3 novembre, le 7 novembre, le 8 novembre. Un terroriste obligé de kuka tchao cla ou ka tchao boyonga ou kuka arme lourde ou ka déplacer diakwala par la puissance de feu de l'armée de l'air. Armée de l'air et bara garante ndouila. Donc, on regarde ça, oui, terroristes, c'est qu'à faire un yon en tchédourou, ou c'est qu'à faire un yon en tchétan. Terroristes, c'est qu'à regrouper yon en. Al nous a sur 17 chamami boloni, c'est qu'à regrouper yon en tchéka, puissance de fait que, mobile be qui bolo foudé. Donc, ils sont obligés qu'à mobile toko, d'où il y a pas mobile là, qu'à évoluer, est-ce qu'il y a femme Sénat. Donc, cette fois-ci, drone mieux gauchili que clé ça va ka arme lourde ku gauchi ka blende gauchi arme clale ni bara babela est-ce qu'il y a femme ay dangane a soro
k'a fɔ vraiment ennemi dimi donna la sans armée a décidé o donna kunu komelege la k'a bɛna mouvement stratégique kɛ parce que kɛlɛ fɛnɛ tɛ gagner sanfɛla la kɛlɛ bɛ gagner dugumala de la sanfɛla il y a 50 à 60% mais kɛlɛ tɔ a bɛ laban dugumala de la bon i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ ɲininkali la ko pourquoi en tant que ka taa Kidal pourquoi an tɛ don joona doni tɛ se ka kɛ ten dɛ parce que fo an k'a dɔn mouvement terrestre min bɛ ka kɛ a mouvement a objectif tɛ ka Kidal ville détruire objectif tɛ ka Kidal ville ka détruire mais objectif ye de ka Kidal nettoyer des terroristes donc o objectif tɛ kelen sinon bi mina bɛ Mali bolo 40 km i b'i jɔ i bɛ Kidal so mais o bɛ ka ville détruire de o tɛ se ka kɛ anw mago bɛ ville la anw tɛ fɛ dommage ka se population ma parce que Kidal population bɛ Mali armée fɛ il faut que Kidal ka nettoyer des terroristes donc au nettoyage o ye minnu da sira la jagoya ni troupe bɛ progresser a bɛ se ka tile damadɔ ta u bɛ taa dɔɔni de pas à pas donc u tɛ se ka girin k'u bɛ taa ka taa bi mine kɔnɔna la est ce que y'a faamu ka taa bi embuscade kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ n'u binna embuscade ni mine kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn victoire ye Mali ta ye mais mɔgɔ sataw bɛ se ka bɔ an ka mɔgɔw la bon an dun bɛ fɛ ka kɛlɛ in kɛ mɔgɔ sata ka dɔgɔya le maximum possible pour la population civile kana degun sɔrɔ donc o de la progression terrestre a bɛ taa dɔɔni de sinon a kun tɛ k'i jɔ parce que bi minɛn minnu bɛ Mali bolo n'i y'a ta k'a lajɛ progression terrestre la n balimaw jɔ tɛ se ka kɛ Mali armée ye i b'a ye véhicule blindé bɛ an bolo ni progression terrestre bɛ kɛ on met en avant les véhicules blindés donc n'olu bɛ ka progresser hali ni ennemi kɔnna fɔlɔ ka tir k'olu kan i b'a o protéger don par le blindage de ses armes a arme ninnu i b'a ye k'a fɔ mobili nɛgɛhayalamaw de don marifa bɛ bin u kan marifa tɛ se k'u don i b'a ye a b'a to an ka sarasiw ni bɛ kisi a b'a to fɛn tɛ u sɔrɔ donc véhicule blindé n'olu bilala en première ligne i b'a ye k'a fɔ est-ce que i y'a faamu artillerie tɔw bɛ bila BM21 bɛ bila est-ce que i y'a faamu olu kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ BTR 60 ninnu olu bɛɛ bɛ engagé est-ce que i y'a faamu donc ni ninnu bɛɛ engagera ninnu la puissance de feu des BRDM la puissance de feu des véhicules blindés la puissance de feu de du feu des canons dont dispose l'armée malienne la puissance de feu des BM21 balimaw i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ tɛ yen ko Mali ka tir k'a kan miniti 10 ɲɔgɔn k'a yɔrɔ ma libéré o yɔrɔ tɛ yen mais objectif tɛ Kidal ville ka détruire objectif ye ka Kidal ville ka nettoyer des terroristes donc armée bɛ ka progresser sisan u bɛ ka Kidal encercler l'armée est à Anefis cɛw bɛ ka munumunu est ce que y'a faamu ka taa Anefis côté dɔ fɛ l'armée est à Tessalit cɛw bɛ ka bɔ Tessalit l'armée est à Aguelok cɛw bɛ ka bɔ Aguelok Kidal bɛ au milieu de là est ce que y'a faamu donc armée bɛ ka na dɔɔni en passant par l'adrar des Ifogas au adrar ni vallée d'Ametetaï i b'a ye k'a fɔ Mali ka drone an ka surveillance aérienne an ka satellite yad agali ninnu kun bɛ don kulu o kɔnɔ wo kun bɛ yen kulu o kulu kun bɛ yen ko de ye terroriste dogotu ye Mali bɛ k'a daminɛ o de la ka mɔmɔni kɛ u bɛ mɔmɔni kɛ fo ka na Kidal cɛw déployé bɛ ka Kidal encercler bɛɛ bɛ mɔmɔni k'i ka côté la i b'a ye k'a fɔ a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Kidal o mɔmɔni senfɛ a ka ca Ala fɛ n balimaw yad agali bɔcogo ko yad agali ka se ka boli a ka se ka échapper a bɛ gɛlɛya armée bɛ ka stratégie mun kɛ ninnu na ko yad agali bɛ se ka échapper a bɛ gɛlɛya ko armée bɛ ka na est ce que y'a faamu a bɛ k'a daminɛ kuluwo de ka gɛlɛn kuluwo terroriste u dogoyɔrɔ o de o bɛ se ka fɛrɛ mɔgɔ ma parce que u dogolen bɛ kuluwo la i natɔ u bɛ se k'i tirer an ka forces déployés bɛ u tɛ min dɔn nos forces spéciales sont déployées olu tɛ ye i ko armée ka sawura dɛ olu u camouflelen don u dogolen don olu caman bɛ Kidal bi Kidal falen don Mali force spéciale la Mali armée o de la mɔgɔw tɛ min dɔn an kɔrɔ Kasim a ye min fɔ Mali sarasiw bɛ Kidal dɛ sarasiw bɛ Kidal est ce que y'a faamu donc o tɛ nkalon ye mais olu bɛ fɛ sarasiw ka t'u ka position de yira Kidal o fana tɛ se ka kɛ dɛ u bɛ yen u bɛ dogo de toute façon force spéciale olu ka progression bɛ kɛ dogo de senfɛ olu ka progression u bɛ baara kɛ u dogolen de pas à visage découvert baara bɛ kɛ dogo de kɔnɔna la est ce que vous voyez donc troupe u bɛ ka progresser
pas à pas, on va progresser, don. Certains vous diront 40 km, certains vous diront 30 km de Kidal, mais au tas don, au tato, il va y avoir un véhicule blindé, on va passer en première ligne, ni mine mounumbe, nous, il y a la mine va exploser, à ce faire un véhicule blindé là, il va y avoir un siradia, parce que Mali tato, avec un imbaram, avec un sira ou befene déminé à Saint-Fait. Donc, là, donna Kidal ka bas à 100%, on la sira te déminé tout, mine il va se faire un génie militaire engagé les nous. Donc, armée de ta donnoni, il va y avoir ou be mine boy, ou ta donnoni, ou be mine bossera là. Donc, à progression, à ta donnoni, les mêmes mots, be mimiri, quand on grille attaque au fente, parce qu'il risque, il faut pas que la population civile, avec ta population nous protéger, il faut pas que la population a ça. Il faut pas que Kisega aux populations soro. Il faut pas que Balka aux populations soro. Donc, on est là au cours. Il t'en a donné. Donc, pendant que Oubegata, il va y avoir une colonne de véhicules Oubegata, à peu près plus de 5000 véhicules blindés sont engagés. Ben 21 B, nous et Koulou Koshimbalmao, avec Koulou Perefara Mime Farab Tikantke. Puissance de feu, quoi, c'est énorme. Terrorisme, c'est qu'à jouer. Donc, ni armée va progresser, il t'a sur l'armée sans faire là. Drone flabé. Il t'a sur Sukhoi flafenebe. Il t'a sur Eskia Famou. Armée va côté au côté là. Il va sur hélicoptère flabé. Donc, nous et résistance sur Doumala là. Automatiquement, drone nous tire avec Aborom là. On nous met tir repéré. Nous et tir repéré au pas sur soi pour tirer avec Aborom là. Pour que Doumala là, obstacle canadien. Donc, blendo, on va continuer. Et la guerre devient une guerre éclair. Attaque simultanée des véhicules blindés et de l'aviation. Armée bête ce qu'on crée. On est mouvement. Mouvement et coordination d'ensemble. Coordination d'ensemble. Est-ce qu'il y a fameux interarmes? Comme Marfao Nyonche quoi. Marfao tout c'est tout bas comme Marfao coordonné tout c'est tout. BM21 qu'on coordonné. Est-ce qu'il y a fameux artillerie coordonnée? À toi perdre mon coordonné quand ni be coordonné ko nyeshin objectif kelema na fera be ni perdre mon tirke on va faire oui BM21 ka tirke on va faire drone donc les mouvements d'ensemble ou des mouvements stratégiques qui va Mali armée beka oreke donc ay ni jatem na yoro ci côté Mali armée là rek ni kele gelera est-ce qu'il y a bon nous obstacle soro dugumala là il va soro sans faire un mouvement. Il va se reconnaître qu'il y a un mouvement. Qu'on a un obstacle gauche, un obstacle boy. Ou un obstacle sur l'euro. Avion, un obstacle gauche, avion, un obstacle boy. Nous, il y a sur l'euro. Il va avion, un tir pour que tout le monde sera d'ailleurs, oui. Donc, on peut pas momoni saloré, on peut pas momoni neke. Faut qu'on a là-bas qui là, au momoni. Donc, oui, qui là, le Adam la coulou là, ou des terroristes tout aurait. Donc, bochota là. Ou bien c'est qui là, le wakatim na, momoni na. Tiembolmo a koyad akalibe kenina koyad akalibe boli tukuni kabe boli yoro soro abe barnela armée bega e ba donc ko mo te stratégie militaire donc général Oumar Diarra ka général Keba Sangare e ma oni Keba nana oni Oumar Diarra ru kele nga yoro soro salle des opérations na PC opérationnel no poste de commandement olu kele nga yoro soro e si afamu ou ka salle konala aradaru bu nyekoro drone image bu nyekoro asimi meka a téléguidé depuis le palais présidentiel tiembalmo chi chogota convoi là ateseka lajo ateseka chi ore semfe aba donc a foko terrorisme desera kabri yoromna balmo kabra fora armée anefis mne nunu maseka anefis attaquer kabra fora armée agilog et Tessalit ne agilog mne nunu maseka ngata kupta agilog ni Tessalit reprise ke a blau kuna kabri yengoro la ou fanga bana ou jolo karla a nyemgo babe a beboula donc ça we do de la fa drogu ni jeune nglola donc le munu la fa drogu ni jeune nglola au lieu de sigile mensa oui a nyefu ede ku kana songa fra yo ngane ko nu fra la yo ngane drogu drone bu tchetien donc ore la ibta soro cheo dogole me ou ba cheo dogole me yiri sanfé ibta soro ga cheo dogole me sokon la do la est-ce qu'il y a bon ba soro ga véhicule éparpillé les mêmes on sait ka fra yo ngane bon nous ma fra yo ngane ou tu sais qu'à Fokou un véhicule blindé ou là, tu sais, ou Giruma, ou puissant de feu, tu sais qu'à rien. Mais vous savez, il n'a pas un véhicule blindé, ou c'est que Dorasso s'en fait là, ou il s'en fait là, qu'à faire les messieurs, ou c'est qu'à perdre d'autres doigts, mais à te donner un balai, quoi. Or là, il faut qu'à Agatha Momonina. Mais au sein fait pour que qu'à offrir les messieurs,
u ka tireur embusqué nunu munu b'u dogo so sanfɛlaw la ou bien munu b'u dogo a tɔgɔ so dɔw kɔnɔ ani so fenêtre balimaw o de la drone bɛ an ka kɛlɛkɛ troupe terrestre sanfɛ ni marifa mankan gana a bɛ ka bɔ nin so la a bɛ ka bɔ nin so la u bɛ missile dɔ lawuli ka o so lajigin donc i b'a ye k'a fɔ armée bɛ ka taa taga cogo min na ci cogo t'a la armée bɛ ka taa caga cogo min na stratégie militaire la mɔgɔ tɛ se ka u lajɔ donc u bɛ ka sɛnsɛnli kɛ u bɛ ka mɔmɔni kɛ i b'a dɔn nin opération kun ye u tɛ fɛ terroriste kelen de ka bɔ tuguni armée bɛ fɛ terroriste ko de ka ban yanni diɲɛ wuli cɛ u bɛ ka procéder cogo min na o kɔrɔ de ye boli yɔrɔ de kana sɔrɔ yari akali ko Assimi Kalla bɛ ba a tile la Amadou Koufa ko Sadio Kamara Kalla Amadou Koufa tɔgɔ tɛ fɔ tuguni Sadio Kamara tile la parce que u bɛɛ tubabu ka mɔgɔ de donc u bɛ mɔmɔni kɛ ka Kidal encercler n'i ye yɔrɔ encercler ka sɔrɔ ka mɔmɔni kɛ ka cɛw ni blindés bila u bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni u bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni bɛɛ bɛ position min kalifara bɛɛ la rendez-vous dira bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kidal donc bɛɛ bɛ k'i ka yɔrɔ mɔmɔ ka taa dɔɔni dɔɔni ka taa dɔɔni dɔɔni fo ka na u se Kidal donc i b'a ye k'a fɔ n'u sera Kidal o bɛ kɛ objectif final ye u selen Kidal i b'a ye o bɛ sɔrɔ ka commencer ka don ville kɔnɔ donc o senfɛ o y'a sɔrɔ o ye mine bɔ sira la o y'a sɔrɔ u ye dingɛ caman tigɛ dɛ o y'a sɔrɔ o ye dingɛ ninnu u ye olu caman geren donc o dingɛw bɛ geren Mali armée fanba bɛ don Mali armée bɛ don dɔrɔn o y'a sɔrɔ an ka force spéciale bɛ yɔrɔ kɔnɔna la donc i b'a ye force spéciale bɛna kɛlɛ jumɛn kɛ olu bɛ se ni tireur d'élite ninnu na parce que ni blindé donna dugu kɔnɔna la blindé tɛna se ka utiliser Kidal dugu kɔnɔ est-ce qu'il y a faamu donc an ka force spéciale baara tɔ bɛna confier olu de la balimaw mɔgɔ tɛgɛ man di k'u bɔ Assimi ka unité bataillon spécial des forces autonomes BAFSI balimaw walahi u ti bongo fila non bongo fila tɛ olu fɛ yen n'olu ye mɔgɔ bon u ka bongo kelen u ka bali kelen ka kan ka mɔgɔ fila de faga u ka entraînement na bali kelen bɛ mɔgɔ fila anw ka commando parachutiste olu u bɛ entraînement kɛ ni dɔrɔmɛ kelen équivalent de dɔrɔmɛ kelen équivalent u b'a fili sanfɛ a jigintɔ u bɛ wo bɔ a la ou bien dɔrɔmɛ kelen équivalent o dɔgɔya tir la champ de tir la u bɛ u exercer o de la ka to ka o ɲini k'o bon fo k'u tɛgɛ diya u tɛgɛ diyalen o la e ni ala cɛ ni adamaden kunkolo adamaden disi n'i y'o bila olu ɲɛkɔrɔ o tɔ tɛ kulonkɛ olu bolo yɔrɔ tɔ ye jeu d'enfant olu bolo donc balimaw stratégiquement tactiquement kɛlɛ in banna donc i b'a ye k'a fɔ a tɔ ye question de jour de ye progression bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni dugumamɔgɔw olu bɛ se ka avancer rythme min na ni avion bɛ avancer rythme min na o tɛ kelen ye donc u tɛ kelen ye dugumala ka suma u bɛ mine déminer ka bɔ yen dugumala la il faut faire attention Mali sarasiw kana sa dugumala la n'i donna il faut faire attention population civile kana bin dugumala la il faut faire attention parce que c'est sûr que les voitures kamikaze nous benani paix utiliser donc armée bi hakili to a yɛrɛ la o yɔrɔ la donc i b'a ye k'a fɔ an ka mɔgɔw bɛ k'o progression min kɛ sisan nin ye dernière phase de l'opération ye donc o progression o tɛ se ka jɔ jusque là résistance tɛ ka ye i tɛ se k'i jɔ o i b'i jɔ an ka BM21 a b'i cɛ ci e b'i jɔ an ka véhicule blindé chinois ye min d'a ma a b'i faga est-ce qu'il y a vraiment plus de 10 km e b'i jɔ an ka drone ye cogo jumɛn na donc i b'a ye k'a fɔ bi armée a suruyara Kidal kɔnɔna la donc ka se week-end ma week-end est-ce qu'il y a fɔ o bɛ ban yɔrɔ min na lundi mardi mercredi balimaw an bɛ nouvelle duman dɔ mɛn est-ce qu'il y a faamu an dalen b'a la an bɛ nouvelle duman dɔ mɛn ni ala ni kira sɔnna donc terroristes siran kojugu u ye réseau de tigɛ Kidal u kɛlen ka réseau tigɛ Kidal a b'u kɔnɔ c'est-à-dire u t'a dɔn quoi Mali armée bɛ ka renseignement min ta a bɛ ka k'u kɔnɔ ko population de bɛ ka ko dɔw b'u to Kidal ka renseignement d'u ma o t'a dɔn Mali armée mago tɛ ko Kidal ka dɔ ka renseignement ta k'a di armée ma anw ka drone ni drone jɔra dugu kan i b'a ye k'a fɔ non seulement a bɛ dugu a b'a filmer ka yɔrɔ bɛɛ photo ta conversation fɛn fɛn bɛ ka kɛ drone b'a bɛɛ lamɛn est-ce qu'il y a faamu conversation fɛn fɛn bɛ ka kɛ drone b'a bɛɛ lamɛn en même temps radar minnu bɛ Mali bolo conversation fɛn fɛn bɛ kɛ a radar a kɛra u ka araki ye o u ka tolki walki ye o a bɛɛ bɛ se ka écouter Mali armée bolo donc l'armée malienne a le dessus a l'avantage stratégique a les moyens technologiques a mago bɛ fɛn o fɛn na k'a mɛn donc u taara baga réseau ni antenne ma fu u bagar'olu ma fu sinon Mali ka renseignement kelen tɛ n'o k'a sɔrɔ an ka renseignement kun bɛ bɔ yen aw ni ala cɛ Orange ye Faransi ta ye
Hein? Orange est français. Malitel, au statut entre les Marocains et l'État du Mali. Ni Mali a renseignement, est-ce qu'il y a une victoire? Donc, fou donc Mali a renseignement grâce à nos radars, à nos drones, surtout, l'appui de la Russie. La Russie a mis des satellites espions au-dessus du Mali, des satellites de renseignement. Ko bega Mali la wa be taka pentega ka di Mali état-major. Donc, nous même bi ku be résistance ke kidal ou encercler fin tigérou là, dumuni tout bolo bo choko de té armée corridor de ke yad agali teseka bul tukuni a piégera. Amadou Koufat seka bul a piégera. État islamique cadre piégera. Terrorisme ko abe ban kidal. Terrorisme ko Sahel kono. Abe ban kidal ne ala sona yani djien wuli tche. Rébellion. Fouga dugu kolo meleke. Atena me ko rébellion e Mali kenya tukune o bana kwa. C'est la fin des rébellions au Mali. Ni rébellion peri bané Mali konala. Ne kidal menela. Avec elle, ça deviendra la première région militaire. Yani djien wuli tche mingera agilok nou ateke. 2014 nous mingera ateke. Pour la petite histoire, 2014, Mali armée kunduna Kidalo. Au France, on est clair là, Mali armée ka position pour mardi. Est-ce que vous voyez? Ani donc bi au tiseka que système de défense ou bambulo avion wala tiseka pan Mali sangolo kunani Mali avion arrêté. Est-ce qu'il y a femme? Donc bi système mambulo ka yoro la kana territoire mene parce que territoire mene li te problème est ka yoro mene ki sigi ka yoro périmètre be sécurisé pour que juku kanado on o keleke minam pade Mali bi Mali kono. Est-ce qu'il y a femme keleke minanga cha keleke choma minanga cha keleke choma minan tourner de be faux merde. A ma armée be ka recrutement massif ke. Donc keleke minanga cha kojugo. Keleke minanga cha kojugo. Donc sans compter mo be nyina yoro kelen fana ko moy wakli chikola. Yoro ambenye be obuka stratégie minga kube musone ndemsonu ka fokolu be ka sa balmo bi dien kono ko fla de be ka dien kamanaga Russie Ukraine nga kele Palestine ani Israël ka kele donc dien mo nyina le no bi ko follow mais rhétorique minga oui certains Touaregs sont marginalisés ou bien ni chia nous ko olu marginaliser le no olu jetelende bi Nations Unies na tenté Nations Unies qu'on le chauffer les no Nations Unies acclébé Israël ni Palestine nga kele Russie Ukraine Nations Unies acclébé luka kele là donc oui galon tike chugo galon monton chugo France daka dogo cher daka dogo brufia la France tese ka tane résolution foye Nations Unies na ko Nations Unies nga foka be kele bolo wili kana Mali la yoro beya ye CEDEAO strana Niger CEDEAO yi ka kele c'est-à-dire CEDEAO ko ka Niger intervention boama o ma France yere jikitike o aw nyeba la chugo dumena ko Américains be wili ko be demeta ka disema ma pour faire face Amérique bi ki yere yini bi Amérique be conflit flare la be ka yere yini ou be Américains be yini nga boli Ukraine kelenya Américains boli la Ukraine kelenya déjà donc deme baka tout là Union européenne minanto boloka ba duma ou tese ka deme quoi 2012 deme kera ouye o de bana ko ni fon fentara oni na sembe daga warte oni kunku deme mo sitena ulame Algérie Mali ta Algérie lambi Algérie chibe atese ka foko Mali ka kelejo al ni ateka jamala Algérie ba do Mali la ba mingeo Mali te jamana la me Mauritanie ba do Mali ko sa na Mauritanie strane go jugo u ka émissaire bla kana ma asimi fait ko asimi ko chela ku mena o be ka Mali jamfa asimi te ka kuma ko me ko asimi go zena ka man famuna ko mo ya kuma foko terroriste ka blessé tara frake olu fe au lieu que ko asimi e ka olu wele ka Mauritanie nga dalagana on ko asimi blendo de blagata frontière là ko asimi avion de blagata frontière là Mauritanie ngo ga ma fam mais ou ka continuer o bena fam asimi makmo ou ka continuer Mauritanie o bena fam donc zinta comment te que voisin fait ko ko voisin do be jamfa la do nanye somena mo la ambi bombarder fika jamana la kuma to la tukuni ngwa kuma to la e jamana o jamana ke yera missile munu mambulo amba missile ke ki ka jamana susu esi yafam amba missile ke ki ka jamana susu Algérie ni fenta ou ka silence ala kamateo ou dade face à la puissance de feu de l'armée malienne et face au soutien accru de la Russie
diɲɛ don o don Poutine bɛ sunɔgɔ a bɛ hami ni Mali ye a bɛ hami ni Assimi ye Assimi yɛrɛ de ninkun jara Poutine ye tellement a ye cɛya min kɛ k'i jɔ tubabuw ɲɛ Choguel ye kuma min fɔ Nations Unies na a ye Mali fanga a ye Mali kanu tɔ don est-ce qu'il y'a faamu Russiw dusukun na Russiw pɛrɛlen don fo n'o k'a sɔrɔ diɲɛ moyen min tɛ u bolo bi Russiw pɛrɛlen don est-ce qu'il y'a faamu ko don Mali la wa an bɛ nin bɛɛ la ko kɛlɛkɛminɛn kuraw de bɛ ka na tuguni minɛnw de bɛ ka na tuguni aw ni Ala cɛ Kidal tɛ petit affaire ye nin na an bɛ tila Kidal la dɔrɔn pétrole bɔli bɛ daminɛ parce que u ye kɛlɛ in rébellion in wuli ka ninnu manipuler pour que an kana se ka pétrole bɔ an kana se ka sanu bɔ an ka ɲina ninnu kɔ olu bɛ na n'u ka sarasiw ye ko opération de maintien de la paix ou bien k'u bɛ na an dɛmɛ u bɛ dugu jukɔrɔ nafolo bɔ contrat fɛn fɛn kan ka signer nord la Mali ni Russie tilala a contrat bɛɛ la a contrat fanba signera donc yani diɲɛ wuli cɛ ni Faransi u ka intérêt bannen ne Mali kɔnɔ Faransi Mali bɛ nin labɛn de ka Faransi ka capacité militaire sɔrɔ i b'a dɔn Faransi ye puissance daba de la France ne dispose seulement que de 200 avions dont 136 opérationnels Assimi bɛ 100 et quelques avions na bi Mali la an ka capacité bɛna tɛmɛ véhicule blindé min bɛ Faransi bolo ani Mali ta bɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ balimaw dans 10 ans et Algérie ma tɛmɛ bi Algérie ka capacité ni Faransi ka capacité bɛɛ bɛ comparer à part arme nucléaire b'u bolo pourquoi Mali tɛ se k'o kɛ sanu m'an fɛ plus de c'est-à-dire 75 tonnes d'or an b'o de bɔ san o san l'équivalent de 2500 milliards pétrole ma bɔ diamant ma bɔ uranium ma bɔ n'olu bɔra Faransi i bɛ se ka tɛmɛ anw ye sur le plan militaire an bɛ fɛn ni san ta laban fɛn fɛn bɛ nalen an b'an ta kɛ marifa dɔrɔn sanni ye an bɛ marifa san dɔrɔn an bɛ avion de chasse san an bɛ blindés san an bɛ cɛw former plus de 500 000 soldats il va falloir Mali ka soldat nombre ka so de la 500 000 militaires pour que an ka bonya Assimi ninnu b'a sira kan o y'o de faamu parce que an bɛna nord occuper de kɛlɛ bɛ ban dɔrɔn nord bɛna occuper de can bɛɛ bɛ taa kɔrɔn fɛ donc an bɛ taa nord occuper ka na ni administration ye population bɛ jagoya déplacer de ka taa nin zone ninnu na cɛ projet belebeleba de bɛ maliyɛn aw ni Ala cɛ Assimi bɛna sɔn Assimi bɛ sɔn k'i sigi Faransi k'a fɔ k'a b'o projet tiɲɛ manamana ko la Assimi ye ko bɛɛ faamu o de la il faut soutenir Assimi il faut soutenir Choguel les 5 colonels o de la fanga in a kan ka soutenir o de la kurantigɛ a bɛ ko an fɛ donc balimaw mɔnɛ min donna an na 2012 a mɔnɛ bi bɔ mɔnɛ min donna an na 2014 Faransi ka janfa a mɔnɛ bɛ bɔ an bɛ mɔnɛ bɔ an bɛ tila ka Faransi gɛn ka bɔ Afrique de Faransi walahi an b'u gɛn ka bɔ Faransi kan Faransi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'u gɛn ka bɔ parce que est-ce qu'il y a faamu Faransi min kana c'est criminel Faransi min kana san joli k'i bɛna kɛlɛ bɔ an ka jamana la i bɛ ka taa marifa di terroriste ma ka taa rébellion former an kama k'an ka cɛw faga ka hélicoptère ta k'an ka cɛw bombarder a bɛɛ dabila la système de défense kuraw donna Mali la walahi n'an ye Faransi ka avion sɔrɔ fo k'u ka pilotes sa u bɛ Mali sankolo haramu cɛ ninnu ma manamana janfa kan na koyi est-ce qu'il y a faamu ninnu ma manamana janfa kan na u ye an janfa de donc balimaw bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i jigi sigi Kidal situation a tɔ ye panko kelen ani ɲɛ wawa Mali armée Kidal lakori la k'a lakori bɔyɔrɔ tɛ terroriste sa u bɛ fɛ ka boli le boli cogo tɛ yen boli da bɛɛ sɔgɔra objectif Zeyna Yadagali bɛ minɛ ou a bɛ faga fura fila t'a la soit Yadagali bɛ minɛ ou a bɛ faga o option fila de don donc balimaw ni ne kun b'an bolo ka a da aw tulo kan k'an balimamuso Fatumata Ɲani Batuli fo a bɛ baara ni dɛmɛ a bɛ ka hinɛ fantanw na a bɛ ka ekɔlisow ka olu dilanni minnu kɛ u k'u ɲɛgɛnw dilanni minnu kɛ Fatumata Ɲani Batuli an b'a fo ka Samasegu fo a ye layidu min ta k'a b'a kɛ Mali armée ye yan'an k'a ye donc n'a y'a fo ka Waraduzo fo ka nin yira maliyɛnw yan'an ka bɔ Jigitugu Mori est-ce qu'il y'a faamu Jigitugu Mori n'o ye Sophie Ibrahim Boire balimaw kabako safinɛ dɔ b'a bolo a bɛ siriw tigɛ est-ce qu'il y'a faamu a bɛ garijɛgɛ lana a bɛ dawula nana a bɛ garisigɛ lana a ka nin kabako safinɛ in donc ni mɔgɔ minnu mago b'a la i bɛ weleli kɛ 75 58 76 32 o tɛmɛlen kɔ Fransikaw
Europe kaw jigitugu mori a ko a ye tulubara dɔ dilan an ye taa tulubara la ni bɛ nin mun a bɛ dawula d'i ma a b'i kodiya mɔgɔ ye surtout extérieur la mɔgɔw i b'a ye k'a fɔ n'i bɛ tunga la i bɛ yɔrɔ min na i kan k'i jija i n'a tigilamɔgɔw ka bɛn donc min bɛ garijɛgɛ nɔgɔya i ma est-ce que y'a faamu ka dawula d'i ma k'i kodiya yen mɔgɔw ye Mali yɛrɛ kɔnɔ est-ce que y'a faamu Mali fantan naani bɛɛ la ka se Mali dafɛ duguw ma ka se an ka tungarankew ma bɛɛ bɛ se ka nin tulu utiliser a b'a to i ka baara ko bi nɔgɔya i bɛ garijɛgɛ sɔrɔ i bɛ dawula sɔrɔ a b'a to i mana don ko o ko la mɔgɔw bɛ bonya ta k'a da i kan donc ni mɔgɔ min mago bɛ nin tulu ani nin safunɛ la Ibrahima nin ye jigitugu morikɛ ka tulu n'a ka safunɛ an b'a fɔ 75 58 76 32 donc salam alaikum